An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo danaya min n'a b'o ta ka da Yeli Vision kan kunnafoni sanuma o nɔfɛ ko o don an bɛ aw fo la ka waleɲuman dɔn bi ye juma ye juillet kalo tile 25 san 2025 aw dan kana an ka kunnafoniw kɛnɛ kan kunnafoni min n'an bɛ olu ta Mali kɔnɔna fo ka taa bila an dafɛ dugu la a ka ja diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kan an bɛ an da don olu la k'o walawala bi kunnafoni minnu b'an bolo an b'a ta Mali kɔnɔ ayiwa ka taa se fɔ l'Amérique jamana ayiwa an bɛ an da don olu kunnafoniw na jamana denw an ka kunnafoni fɔlɔ o de ye Mali ale ni l'Amérique jamana wa l'Amérique jamana kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu pɛrɛnnen bɛ wa min ye ka se ka Mali ko o yɛrɛ kɔni dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la banbaci kɛlɛ ale hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la l'Amérique jamana u ka ciden min ni ale nana anw fɛ William B. Steven ale kɔni ye a jira k'a fɔ ka ale olu na dɛmɛ don Mali ma yaasa min ye banbaci minnu ni o dɔ ye Al-Qaïda maaw ye ka taa se Jenin ma fo ka taa se État islamique dans le Grand Sahara a kɛra a kɛlɛcɛ fɛn o fɛn min ye ka se ka olu kɛlɛ wa k'olu bɔ an ka jamana kɔnɔ bari a y'a jira k'a fɔ ni maa jugu a kelen o kelen ni olu kɔni tɔgɔ bɛ fɔ k'a ka da la k'a fɔ Mali u ka tɔɔrɔ don cogoya min na ko wa ko maa jugu ninnu u bɛ degun a lase l'Amérique jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma o cogoya kelen na hali n'o y'a sɔrɔ olu yɛrɛ kɔni ka nafasɔrɔ sira min bɛ yen n'u u b'o olu latiɲɛ ko o ye tɔɔrɔ ye o ye degun ye min n'a bɛ se olu yɛrɛ ma o kama olu kɔni ko olu sɔnna bi u n'u bolo fara Mali yɛrɛ bolo kan min b'a to ni banbaasi ninnu u na kɛlɛ fan bɛɛ lajɛlen na Mali fintigilakaw olu kɔni wulila a bɛ fɔ u ka baara min ma n'u o bolodara n'a bɛ fɔ opération saniya opération saniya ale kɔni ye jeliba ba bolo ka se ka o kɔni minɛ wa a laɲini ye jumɛn maa minnu bɛ yen ni olu de kɔni bɛ taa sanu ɲini o la ji yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ka se ka baara in hali n'o y'a sɔrɔ u bɛ a kɛ namara ni nkalon o de kɔni fɛnɛ kan wa Mali fintigilakaw u kɔni u wulila olu nɔfɛ opération min n'a bɛ wele ko opération saniya yaasa ka se ka maa minnu bɛ olu baara la ka a bɛɛ lajɛlen kɔni na wuli o hukumu kɔnɔna la bɛ k'a fɔ jeliba ba bolo fɛ u tɛmɛra min ye dugu damadɔ bɛ yen nɔ minnu ni ayiwa daraki baara ni o de ye ka se ka sanu k'a ɲini ji yɛrɛ kɔni kɔnɔ o fanga bonyalen bɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu na i b'a ye o yɔrɔ dɔ ye kangaba ye ka taa se Amudalayi ma min ye Bankumana o kɔni o fɛnɛ b'a la fo ka taa se Dangama ninnu bɛɛ yɔrɔ ye wa daraki baara kɔni a bɛ ka kɛ yɔrɔ min yɛrɛ kɔni fɛnɛ la Mali fintigilakaw olu ye wulikajɔ ni cɛsiri min yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ n'a kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka garde national yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ a laɲini belebeleba o de ye jumɛn ka se ka min ye an ka kungo ko o lakana an ka sigidaw ko olu lakana an ka ji ka se ka o yɛrɛ kɔni fɛnɛ lakana wa min ye jilafɛn minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen wa ka se ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ lakana cogoya min na wa min ye ayiwa sanubɔ baara ye n'a bɛɛ kɛla namara ni nkalon yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan ka se ka o bali cogoya min na an ka jamana kɔnɔ na kunnafoni minnu sɔrɔla sisan o b'a jira k'a fɔ min ye an ka premier ministre kɔrɔ ye n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kɔgala Mayiga bɛ k'a fɔ kunnafoni kɔni b'a jira k'a fɔ ale nɔ yera min ye yuruguyurugu wa o kɔni o dɔ la n'a bɛ tali kɛ jamana ka nafolo o kɔni fɛnɛ la wa min n'a kuma kɔni fɔra a yira k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kɔgala Mayiga ka ale yɛrɛ kɔni tɛgɛ sɔrɔla min ye baara fila la baara fila min n'a bɛ yuruguyurugu ani jamana ka nafolo o latununi ka se ka o yɛrɛ kɔni kofɔ nka a yira k'a fɔ kunnafoni fɛnɛ fɛ min ye ayiwa o baara fila in ye n'i ye kelen yɛrɛ ta k'a lajɛ dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kɔgala Mayiga wa a yira k'a fɔ ko wari min yɛrɛ kɔni tununa a kɔ o baara in kɔni fɛnɛ la o bɛ t'i jɔ fɔ miliyari 1 fo ka taa se miliyɔn 800 o yɛrɛ kɔni fɛnɛ ɲɔgɔnna si kan wa maaw kɔni sigilen bɛ ka kiiri kɔnɔ maaw kɔni sigilen bɛ ka ko yɛrɛ kɔni lajɛ a bɛna kɛ cogoya di ayiwa o ye maa caman yɛrɛ kɔni ka hakilina yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye nka kunnafoni yɛrɛ kɔni bɔlen filɛ nin ayiwa ni min bɔra a la don n'a nataw la an n'o kɛ fasiri wɛrɛ ye k'o lase aw ma nin kun ye an ye kunnafoni dafalen minnu sɔrɔ ka se ka olu kɔni ko o lase aw ma wa n'a bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔ fo ka taa se jamana ko kan kunnafoni kɔni fɛnɛ ma an bɛ a fɔ a ɲɛna aw k'aw sɔgɔlen to halisa Yeli Vision na min ni ale yɛrɛ kɔni tɛ kunnafoni ɲɛɲini ani kunnafoni ɲinini ko o ni baara wɛrɛ k'olu kɔni sanga ɲɔgɔn ma an sera ka nin de sɔrɔ ka se ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ di aw ma an bɛ duwawu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ an bɛ ka don weekend min kɔnɔna la halisa ala ka weekend k'a diya ka jamana k'a fɛnɛ basigi wasalamu